mboyor lai an kan ba niya an kan ba bo dugura abide tanga ni wati be lasina ko balo ko kanga bamba amad ya carika do kanya bambara chugo an sego dama yira be kanga oke ne binda akonna na ne bisnoko ngata du sel ban ko fe ne inda ne sunokora ne binaye me jama kulu le chema no ko be mine mi pan o sanfe ne ko be mine mi pan o sanfe do no mi wili su kono te mi lasina ko bal wili ka anya fo anyana akoko ningu ko ala nororo ko ngatanai me bi jalsa na tolan an na tola jalsa na ne lasina ko bal dewu an na to jalsa na ne re mo mi ne wele kan to san bor line damandara yi koni ibitara mi am tara kulukuru mi ta jalsara mune ma fo yana mune ma fo yi fo akla ka ne re mo layat me nanka mbanda do abelati akunta kaja mau ka chamirura mbabela jelenfu ka barikada kanga a karoma ke bafu ka wali mando ka barikada ka duwa nyina fe ni lasina kulubal toy aka duwa ka nyere fana pruge fembato am se ka kanya badale chuwamina basi ame min yira obani ala flanche ne kuma bla assalamu alaikum an baraji Allahu akbar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne koni nyingali le ne feka ke muazla shuna me soninga nyingali ke aka kanga bonya basegido ke muazi mbi alafo kala tanu kala barikada asonaka muazu diliminge au maliyan ma kana ni noronye malikono ya ami ala tanuna ko sebe ni muazu soroli vraiment muazu anga folbiye parce que la an kun koro talebe ni ye sanga ni wakati be kada ikechuka ala kira aye dine fo mogo ye ni fondala ana jogo ye o jogo bannu an yolu ye ela emingera an asaba mai malikono ya ambi foki tanu dandi tanu mina ambi barkada dandi barkada mina parce que ambi wasoni ye yorobe an kumati shuli ni ka kechugo ye mbiga karamogo dolla me dondola abika kuma Sheikh Ahmad Tijani ka atara Morocco abi tumi ngono akoko Sheikh Ahmad Tijani fatura ka soro dui magata e me Morocco masake yere de duinti amakaga ta amasonala ako ati duinta Morocco masake ko ama ne ko ngomi dudi me masona bonni mpaka chenye ninde jamana na foloye men di ma son ola oti jamana ta ne ba ka chenye do ko bela Sheikh Ahmad Tijani ma son ala ako ne bi duinta ni ne bi mi jenka do duin wono ni laidu mi ye mbasara no kera mi songa do akono suna ma songa do akono fula bo afatura ka to ka duin sara loisela malien do erel taro duin sa afatule ko fe ka bla de on tokola karamogo bay mi kan ne fotando absega ke kuma info chugo atika nya ko sebe me Sheikh Ahmad Tijani ko fatura loisela quoi donc on be ala barkada ni muazu sorole bi karamogo bi wasoni fentigiya ye muazu tika wasoni fentigiya ye muazu bi ala kira jogo yira auna ambe ala tanu ka ala barkada muazu ambi fo parce que antugiri ko antika nimisa fo yala amika bonya de sorala al sala ki shi barka ala ki manye ibi wala minge al sala kan ruke afamu ya kebaga nyumonye kanga barake baga nyumoye nafo ala ya sedi machuka mena biga barake ala kira dine kono chuka mina ala go fanga do anyoruna o kadan ko sebe o temen ko ka boy ami do nyini fe iga do kanye ko sebe akadanye ala ka delelika anye ahmadi o kilin la berajele malikono ya anga seka ni jalsan yere funa se na yoru kuna wari an kilingele
a ka d'an ye i ka duwawu k'an ye i k'a ɲini ala fɛ a ka sɔrɔ di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o ka d'an ye an b'o ɲini fɛ donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne ka ɲininkali ye min ye k'a ka di n ye Muwazu k'o walawala o ye mɔgɔ bɛ fatu k'a sɔrɔ i si ma ban wa o ɲininkali ne bi ne fɛ ka k'i la Muwazu a ka di i k'a walawala kosɛbɛ n'a sɔrɔla mɔgɔ bɛ se ka fatu k'a sɔrɔ i si ma ban ou bien ni i si banna de bɛ fatu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ka di n ye fɛnɛ Bilan Lasana Balo n'a bɛ yan nɔ ni ne ka ɲininkali jaabira a kana a donna Amadi la cogoya min na a k'o ɲɛfɔ quoi parce que la o don cogoya min ne walawala kosɛbɛ wajuliba do mɔgɔw ye quoi n'a bɛ yan nɔ a ka se ka na segin a kan tuguni an k'a mɛn quoi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah Umar Muaz ngalo de alhamdulillah ya bana anu manga ni jile ablale bisata ko kam ngoro do ya takate ne tariga tanu bege jile kadro la mi nganga foye mo fode mi tanga muradi ga kuno wari ndara muradi kamo ka war soro mi nga kala ke nganna shiju be mulo atodi na to dafa basara fi ala yo bo shenene kanel blaga siraga Umar Muaz ka tanu be mi amma jaay fana ne taram mi ngamo atodi nyo de labeke no ni yo do e wa Umar Muaz ira ba ngalo do Umar Muaz te foi ndaro mi ngamo ni atodi tles about mi kurana jigi nga be ku ala ne ga se nga kala war soro ga se kana wurdi bike atodi wushita bi wushu ne ga lo mi data mana abe ku nga se nga kala musaka soro kana kala ke ala bi adamade ka e ka lanyini ala bo bi bolo wati do ka tadi mo pia wa kai blaka ke ne ga amariya ko de opmana ni obo opma fo Umar Muaz ka fo ka cha wala de ne ko me ki bi ne refo morgana ka wala anaka na shiji ngala de o bombulo pew kana naga madi ko yi ngomin je chugo amasa aruba famu ni kalo flamge wurdi ni qur'an kala ni na atwari naga wala wusula foyi alma kalimana ka foko karama ga dobe duyi ngona alma kalim kaso tlese watu la mi qur'an jigi ngam ma kalimana dugona ka foko ale mo be fendola jala kama ko bece kata no ya ka mahdi ko fa ne be wargin na ale be mahdi ko la atora ale tala sel bakalo medu trama sella snoga mina kando wulo kay ala nana jiralde kenna kalo warak hajja la ilaha illallah rasulullah ahmad min allah rasulillah ko ore be kalo ga kalo benaka jigi ana se du di mahdi nana akonga 7 inda o jiga kana tiga juli be ka toni ene kon go mahdi minna anya me karamo fe anya me mo go fana fe ka chala sanza ba konna na kona kwara kanga me ka baro jimana ne ode mora jatila na ngo chena fajiri nga tanu ala te ni tara su fajiri sele ko ye safu sele ga bo on ye sigoro da no ko na shi no nyenga safu sele ga shi misiri ko no fajiri sele anana nya soro gu bulo minengo ne na ro manye bulo minefana
ngai ko min demando do ko tabashi a farisele ubi wala na mindi utlala ka ko nabila isa sarango nun de mawide isa bisa chugodi be ado isa biji kana o ay ko min tatoro du jira purgusu mora ala ko yoro jume kle saba min dege mi dimi mi bo nga kle bina be ko ramba ngana to yoro ka kunna Omar Muaz ka che abe mi akala do be mi akale bina be mi ala inja ku atnomi de ka ne dongo boshina ka ne ka dongo baraba e pia nyira seta fiu hal di tanala ni ndanu kete ayin dongo boshina de ka ne ka dongo baraba e comme ngora jele ta jela bay ndiga nay boshina pia ala kanana nye mafla sura abu to do Abdurrahman Konate ani siriga da manya ala ame anye tama kaba ko nga kata nga anzire Umar nana chodi ne turaye mi kalo kono mi tle mugan durusu o wari no o burusu mi nganga taw bi fara nyonga mi kasati u chio de la kabo Pakistan kana ka chigana malla o sele o kwara mi jenzera mana ni forfone re do soro kubita anzoro Pakistan o kwara fura khalifa de Khalifatul Masih Rabi akwai ni mlaka tabarake Umar ma tabarake amofiye kala do soro sade diblom soro ade tabarake noni we ka baram ga ahmad ne tede tabarake Khalifatul Masih Rabi tabarake o manne ka ahmadiya bara atigani kalaye atike ko nyokodo do ala ka yamara da kede no ne nyesha mo ala raba kede nine ka kala ka kan wala be kala ka dagura tene tabo kada ka eji gidami ka kala ka eji gidami do diploma ka ne tanya ala khalifa ko tabaraka ame baraka do no fa diploma ndu no fe ne diploma na de tabaraka Khalifatul Masih Rabi o defo ngami mi konya khalifa sabana anta to anga tamana wa asra in letri chale mo ay doge mi doge goleo golana bino sura tamen ngonna na manyi na ala fa ala ka golea be boanye no manga tama ingira ni khalifa doka dowre mi doge aw chesa mi ngo ka be srafe kana am ga mi sandanga srafe khalifa goleo golea be srala ala ka talo ko boy no tama ingira ni khalifa doka dowre Sandan khalifa ka do ko ala ya kare sangelen kalo duro on na Pakistan an yuru tara kira ci ko mire ngala ga sirani mata manga e agla ko ala be ka cero ma dila todu amma skini ka sula do yan ka suga amma skini ma fa emar bata kata for plaisir for liba jo ala ga sira de ta sangelen kalo duro on na ka suranye sandan de labeke a jini pantalon ni jini jagetu anziro to de o fatura yani kan zai anzire ay mi dor ne Khalifatul Masih Rabi ale de ka ko to de kasetu ni fenga o lu kibarana ne ako tabarake o bara ne be ka ko ke khalifa ka ya maradi mamurun atigani doniye nga ya mara mindira o tsaka pbe o yara ka ya maradi mbora ndara Pakistan fana otede nen ma waro bora Pakistan ndara na baga pmai famu ndara Pakistan fana ti kala barange nyara ka ke oti barange ala ka khalifa go tabarake opmana o bara nene boke o tigani doni o tiga ku yi jam la ala rebe o kede o de
mali ahmadiya keta ka sɔrɔ jamana caman y'a daminɛ an ye nka olu daminɛ na ni diplôme tigiw ni fɛn la n tɛ se ka jama yɛrɛ ayi an bɛ baarakɛlaw de nɔfɛ taa baara kɛ an tɛ diplôme tigiw nɔfɛ an bɛ ko baara khalifatu almasih alkhamis min bɛ bi 2004 a nana burkina mali burkina tɔgɔdi Côte d'Ivoire missionnaire ni mali missionnaire an dara bɛɛ burkina anga burkina anga amiru tun bɛ burkina a sɔrɔ amiru tɛ mali la an bɛɛ sigi mɛ khalifatu almasih alkhamis ayyadahu Allah ta'ala ndere Masrur Ahmad kuma fɔ cogo la a taa sɔrɔ la a sariya yɛrɛ la a taabolo la a tɛ ne tɔgɔ fɔ a bɛ fɔ amiru de min ye amiru o don a jija ka mali kari-kari yanni ka na nka a don khalifatul masih khamis a y'i pan baaraw taabolo kunna ka ne tan tɔgɔ ma Umaru Muazu mali kari-kari yanni ka na sallallahu alaihi wasallam o kumana o y'a sɔrɔ ne wolola mali kɔnɔ yan ka kala kɛ mali kɔnɔ ni tiyaniya bɛ fɛn nka ale ka kuma nin fɔlen 2004 an segilen ka na mali kɔnɔ silamɛ jamakulu la minnu ka ca bɛɛ Afrique de l'Ouest la o ye tiyaniya de ye a tan ni kelen tigi n'a tan ni fila tigi u ka ca bɛɛ ye an ka Afrique de l'Ouest ya kana ka ni ko Ibrahim Niasse tiyaniya de don ni ko Cheikh Ahmadou Bamba a bɛɛ tiyaniya ye o ni tan ni kelen tigi ninnu fana tɛ kelen ye donc ale olu cikama tiyani ka o gafe bɛɛ n'a fɔ ma Jawahirul Maani an y'a ye ba sara bolo kɛ nka tiya nka khalifatul masih khamis kelen k'a fɔ mali kari-kari yɛrɛ ka na mali kari-kari cogo di an segilen ka bɔ khalifa kunbɛ la ala ye ne su ka kɛ Jawahirul Maani ka ten k'a san ka tila ka a dayɛlɛ ka taa na ɲuman ma ban o dalilu caman ɛ tɔgɔ di Sikana Hamadu la fana n'o fana ye tiyaniyaw ka tiyaniya bolo fara dɔ ye olu fana ka Aliya Kutu la Marjan o fana kɔnɔ a bɛ yen an bɛ se k'a fɔ ne ye ngolongolo nin bɛɛ kɛ ka kɔrɔ kɛ nka ni khalifa ka dakurunya kun tɛ ala kun ni n bila ka taa fan fɛ o tuma baara min bɛ ka kɛ mali kɔnɔ ahmadiyya ko la kɛrɛnkɛrɛnna Umaru Muazu tɔgɔ la Umaru Muazu ka jija tɛ a ka laɲɛsiranɲɛ tɛ a ka ladɔn dɛ ala ka n y'a fɔ cogo min ni kamalenkɔrɔ ye jile ta ka jiri tigɛ n'a ye ne ko jile o tiɲɛ na y'a tiɲɛ na ye ka kisɛ la kamalenkɔrɔ ye ne don ala bɛ ka baara in ne kɛ mali kɔnɔ n'i y'a hasida minɛ i bɛ sa Zindabad n'a b'o cogo la kun ne y'o baaraw dimi don yɛrɛ la dimi b'i fa a t'a kɛ ni dɔnni ye a t'a kɛ ni diplôme ye a t'a kɛ k'a fɔ n mɛnna na ayi non Ahmadiyya khalifaya barika min b'a la fanga min b'a nɔfɛ ala bɛ k'o jira cogo dɔ de la diɲɛ na ni mali Ahmadiyya ye kɔnte Umaru Muazu tɛ kayi hali maa min mɛnna ne kɔrɔ ani tɔw tigɛ kelen ye minnu missionnaire minnu ye formation kɛ ne kɔrɔ Buwake m'u dɔn Abidjan hali maa min mɛnna ne kɔrɔ ani tɔw tigɛ kelen ye dɔw b'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ tɛ ala b'a yɛrɛ jira ni lahala dɔw de ye nka ni maa min don o kalama i b'i yɛrɛ fa ka d'a kan i b'a tigilama hasida minɛ k'a bɛɛ ta ka taa kow diyagoya ɲini k'o da la ala b'i fa i se ka taa ɲɔgɔnna kɛ mɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ ye dɛ i ma ala kɛra ko waati dɔ la ala bi a ka diinɛ yɛrɛ dɛmɛ ni maa ye maa min aw bɛ fɔ ko maa kuntan don nka ala bɛ diinɛ dɛmɛ n'a ye fiɲɛ ne t'a fɔ n ye maa ɲuman ye ne ni minnu dara taama in na ne b'olu tanu ka tɛmɛ ɲɛna ka d'a kan olu tun ye muso furu ka den sɔrɔ
ne bɛ san 19 denko tɛ yen foyi tɛ yen donc jeliw de ye kamalenkɔrɔya kɛ olu de don o tuma na an sera yen an ye san hakɛ min kɛ Pakistan a fajiri tɛ yen ni ne ma taa sɛlɛ kalifa kɔfɛ fajiri bɛɛ yanni ka kalifa kɛ ka taa Londres mais tɔ fila ni m'o kɛ o ka d'a kan an sera yen wari min b'an bolo ne sina ka n da don nɛgɛso la ja an ka internat ni kalifa yɔrɔ ka jan an n'a diyara ye nɛgɛso t'e bolo wari de dunna ka ban ala ye ne bila olu ɲɛ n'o de ye fajiri o fajiri n bɛ taa fajiri sera kalifa fɛ yen kalo 3 min bɛ di ko congé a ye taa congé kɛ a bɛ jɛ ka taa yɔrɔw la ne kɔni tɛ taa yɔrɔ si n bɛ taa tile kalifa ka misiri la n bɛ kalan kɛ n bɛ sɔrɔ a ka seli waati dɔ ka na fɔ n kɔ n'a donna so kɔnɔ fana a tɛ da yɔrɔ ye n bɛ taa n den da ye ka ala deli minnu b'a kɔlɔsi olu yɛrɛ dɔn nin bɛna mun kɛ yan foyi nin farafin nin bɛna mun ɲini ni barika ɲini tɛ zindabad sallallahu alaihi wasallam n y'o o seliw kɛ zune do fana tile 25 m'o de sun kalo kɔnɔ tile 5 o dama m'o de ka se ka an ka fɛnw ci kana ka kitabu ci kana yanni ka na ani ka kasetu ci kana tɔw bɛ taa congé min na o bɛ taa Pakistan yɔrɔw yaala kɛ nka i bɛna seli min kɛ kalifa kɔfɛ ani ka te da kalifa te da yɔrɔ la ka ala wele i na kɛ fiɲɛ duman sɔrɔ nka i tɛn'o sɔrɔ dɛ n ko ne t'a yɔrɔ si nka n bɛ ka nin bɛ kɛ ne yɛrɛ tɛ dɛ ala ye n bila k'a kɛ de ala yɛrɛ b'i bila ka ko kɛ ka d'a kan a y'a dɔn ko dɔ bɛ na donc n'a kɛra a tɛ se ka bala maa si la ala yɛrɛ b'i bila ka ko dɔw kɛ k'i bila cɛw ɲɛ nka o don u yɛrɛ t'a dɔn e fana t'a dɔn k'i bɛ ko dɔ la yɛrɛ o ma n bɛ se k'a fɔ ni dɔnni mana ni barikaw de nana ka bɔ Pakistan dɔnni mana dɛ barikaw wa ni ma farana ala b'i lebu e kana lebu dɔ ye k'i b'a ta ala b'i ta cɛ ne ye Mahadi ka baaraden de ye ne ma fɔ n ye Mahadi ye n je n dafalen don a tigi bɛ min ma fɔ n ye maa ɲuman ye ka kɛ n lebu dɔ ye k'i b'o ta k'o ala b'i ta cɛ a b'i lebu faranga baarakɛla la Mahadi nana ko ka baara kɛ e bɛ k'o kɛ wa i b'a b'o la wa e n'i ka jogo ɲuman i ye mun de kɛ k'a bɛ min e min i taara kalo la maa ɲuman na i ye mun kɛ n'a bɛ n ka baarakɛla in bɔ o kama Nurudin ko Mahadi ma ko wudidi a min suru yan ala la a ko bi wa Nurudin a ko ala bɛ min nɔfɛ bi kitabu sɛbɛn Isa saya kun kan Nurudin de ka ɲi nin wudidi an k'o kɛ min ko diya ala ye Mahadi ko bi kɔni ala ka laɲini ye min ye o ye Isa saya k'a don adamadenw la ka tawhidu k'a saniya ko do waati dɔ bɛ kɛ ala ka laɲini de bɛ yen wa ala ka laɲini ye Imam Mahadi ka dakura in cɛrini de ye bi n'o ni cɛ tɛ fila ɲɛ k'i bɛ se ka ne b'o la a wajulu y'a kɛnɛya an ka taa burusi kɔnɔ ka tile 20 kɛ kalo 1 kɛ ka kɛnɛ musonin den de fɛ cɛ si tɛ ne b'o la ni fila si tɛ mɔ a la nka ne yɛrɛ tɛ ala bɛ dɔw da ko dɔw de kama donc ni ko a taara Pakistan nkalon don Pakistan ta tɛ dɛ o tɛ fiyewu amalimakɛ barika minnu bɛ yen ala ye ne bila k'u kɛ ɲɔgɔn kan de ni maramasiw baara kɛ an bɛ taa bɛn kaburu dɔ la ka dugawu kɛ kalifaw fɛ ka sɔrɔ ka n ka nɛgɛso ta ka don burusi kɔnɔ kokura Pakistan burusi kɔnɔ n bɛ taa mun fɔ ye ni n ka urudukan golo in dɛ n bɛ taa gɔn o kɔ ni sera dɔrɔn u bɛ tɛgɛrɛ fɔ o hakili la fatɔ nana walima dɔw bɔlen don kungo kɔnɔ fɛnw b'a fɔ ko a bɛ si sanfɛ wa jiri la wa tɛrɛ so jɔ ma fɛ de
ado bunu bolo da ka fivin da ila fivin de ka fiwa charbon de ka fiwa tari far golo ka fi ni me karane nai ne ka pia ala inda feno de kamo ngona tabe ibi o urdu ka kolo bi fo ba chew bi bo kanati ko ta ka tale muso boro lo bi tegere fo ngani chew boro o na ka fengeno bo akradi ifere bi ta kolo bo e ado ha ko e utara ndege mirza kulam e fana bi tafu ka dama ndoko ni pakistani wajuli damne ngala re masa doy ale mo ko tetanina iye fenfenga aba asege ere moy ala mo ko tetanino kamire mawlo ala tewa e mu nga ba fo takura kele alhamdulillah o koroye no aba kan mor mo to mor ngalodo abe ala ineta alhamdulillah mani ngafi akla ko nalo nero manalo me ay ama mena pano fay ima mari ko ni yande ala kama ami to kan negen no fe kuma no de foto do yorombe ni manga ke ku ya ala bi nalo de abi nalo ka be o yoroni mo nga ko fe ni na la je na magate ni puma no la ku didla nga kodo be obina era ba do ay ni ala re ko nenge anga resipise santa anu wolo bla anyo dege mali resipise no fa masoro nga saka bara o santani wolo vla ngono mamunga kala tokani gen kodon anyo lu de ta ko ku ke président ndo ba ngo la tene ka barane sara mingala o dine wajuli a président a secrétaire ne te fendola munun do ka ngabla anyuru ka fam yala andora ko bla
benga bashaka na masno ko ale shiri sidi kulbal fana shiri bay jara shiri nganya duso de tugo bakor na ma basagi santan wulubla tan sekina Mahmoud Nasir Saki bale bora Burkina kana ale ko anga dossier labe kadu amunu ga ali ko ay ko ere to Mahmoud Nasir Amir Sango président mo kami tamu ga bureau kono na to ko me da mi ngala kana ma di ga so ko nga président ay ale ko ere to blala ene to sabana nere ya don ni denga bara ye to di ndeni maye mo fana ba don ndeni maye ngamo amir ko ka blala anya blala te jawo de ala kala yini ala e chedo bobo wo kono kana digana respect barake o sangele dossier dona ma ka club passaño na club do shoot 3-0 ba surbe bara la sultana nasir so ala ya do wa ma fe chem do do de ni ala re chew bla kana kono ne rate intabanite femino e do fo mali ahmad ya atwadi ani jamana to ahmad ya do ko jote gelinde tan wulubla nga bela ne ko di daga yin dikaye jala ba fe ne daga kaye mogo ta fe ne daga kaye ne re ta fe nga kaye daga ndema yin nga fe ngete ni ngala ko ako o min daga wode ne tay fo gablala ndina ni chewe ablalala 2005 ala e chew blaka mi daga ture ke dobe makundanu nga ala blaka ndebe Umar Sise che jalani ngati farakola ale bengedu asura bi barake présidence la amanu tuman touré grefay nga nana ci hage dola ko chena nene puma laydu da mo ngunda ka ko dem ne jaka gole faray wala touré ni bo anyana madu nire ko ni den sandan segi tar wulula tar segi na de amiru bora burkina ko ne to abla ngo mahamud den ka bara ako ndo abla misaka o sangele be ala chew bogo kono kana wani mbari ka fe na ya ala jabi babla bara ba ke cheyani jeni ko tola amla ka bara ko resipse la bi imanti fasi fana beti to be rabla di amiru de kango fo ya amiru pini aw mana do njugo te anna ukabli ada gara chodi ni male resipse di londru ko nanawa sebe nanawa abina fo anda to londru to Pakistan mati do avion kono ni visa taw do mammi modon nati bulo kabine do ire kere flen ye fledo wado ka fo fena bin ngap sebeje on lo ma sabanda kala mo angirna ka do foi ja ko jugo bado do ni nalo ma to la kabine siri angu mine ngam flash ta do ani an sabay ta do ka ko jugo do fam bur ka tansi mo ka avion kono jam visa tamlu do mam ye to kala ka je kala ko do ni fu ko kibake bibine ere ka donu milade o kere fle nyefle de bado wa no ata nga nalo mo grina ka dusigi ala ko pay metia no ndefe dakuri akele na mali ahmadiya